ɲɛmɔgɔ a sen fɛ a ye kunnafoni caman di ka kuma caman fɔ an bɛna o laseliw da aw tulo kan. L'Amérique politique kuluba fila ne u ka cɛbɔw be u ka jamanakuntigi ɲini kalata minnu kɛnɛ kan ka sigi nɔgɔmi kalo tile 5 la sanba 2024 na labɛnw 12 fili la cɛbɔba fila ninnu sɔnna barokɛnɛsigiw ma minnu senfɛ u bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bagolo siman kan ka u ka jamana maraw hakilinaw dayira jamanadenw na bi jɛmunkan kɔnɔ an bɛna an ka hakilijagabɔkɛlaw an'an ka sɛgɛsɛgɛlikɛlaw ka hakilinaw lamɛn a taabolow kan ninnu de bɛna fara an ka kunnafoni sɛnsɛlaw ka kunnafoni wɛrɛ tɛmɛlenw kan duniya fantan 4 kɔnɔna la ani Mali jamana kɔnɔ ka tɛntɛ aw ye sisan. Aw dan ka sigi an ka kunnafoni kɔnɔna la Mali marakɛlaw ye ci tigɛ Suède ka lasigiden min bɛ Bamakɔ ye ko u bɛ tile 3 d'a ma a ka bɔ Mali kɔnɔna na Suède kotigi dɔ ka lagosilikanw kɔfɛ Mali ni Rusila cɛla dɛmɛ baaraw kan laseli ninnu latigɛra Suède ka lasigiden ye a ka weleli senfɛ Mali lasigidenso kɔnɔna kotigiso kɔnɔna la bi juma la utukalo tile 9 sanba 2024 na ni laseli ninnu kɛra Mali kɔkanko ka kotigiso fɛ u ka bɔlɔlɔ X siraw fɛ halisa ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye yaasa ka u ka dɛmɛ jira u baden jamana Mali la ka kɛɲɛ ni Tizawa 10 dankariliw ye Alliance des États du Sahel AES tɔn jamana ye cidenw bila ka taa Bamakɔ u bisimilala Mali fanga ɲɛma colonel Assimi Goïta fɛ awa an bɛna a détails di an ka Mariam Kuyate VOA Bambara ka laselikɛla ka détails lamɛn a kan. Moyen yɛrɛ senfɛ Général Salifou Modi ka bɔ Niger ale y'u dantigɛ frontière la tɛmɛ fanga ɲɛmaa ye colonel Assimi Goïta k'u cila u ka jamana ɲɛmaa fɛ ka na balimaya ni sinjiya sira taama min bɛ ni jamana 3 ni ɲɔgɔn cɛ a y'a yira ko ni gɛlɛya ye jamana kelen sɔrɔ AES kulu la k'a degun n'a tɔɔrɔ bɛ se AES jamana tɔw bɛɛ lajɛlen ma o kama olu cila u ka ɲɛmaa fɛ bi kana sangafo kɛ sɔdasi minnu binna jatigɛwalikɛlaw sababu la Tinzawe 10 ko kana olu sangafo ko ka foli lase maliden bɛɛ lajɛlen ma ko sabula sɔdasi kelen taɲani a bɛ maliden bɛɛ degun ka d'a kan ni maa ninnu de bɛ ka jamanadenw n'u bolofɛnw lakana a ka kuma kuncɛ la a y'a yira ko dɔ na fara u ka cɛsiri jala kan ni ka terrorisme kɛlɛ suguya bɛɛ lajɛlen na min ye Burkina Faso kaw ka kumalasela ye Jean-Emmanuel Ouedraogo ale fɛnɛ ka fɔtaw tala ni hakilina kelen fɛ a y'a yira ko ni ɲɔgɔn ye b'u ka keleya ni jɛɲɔgɔnya ɲuman o de kofɔ ko AES ye jamana 3 ye ko nga a jamana 3 bɛɛ hakilina ye kelen ye o kama kɛlɛ min bɛ Burkina Faso Mali ani Niger ko ye kɛlɛ kelen ye colonel Assimi Goïta ni AES yɛrɛ ɲɛmaya bɛ ale bolo a y'a yira k'a ye ni maa ninnu ka laseliw bɛɛ lajɛlen mɛn k'a b'u fo ko waleɲuman dɔn ko dɔ na fara cɛsiri kan woromasiri tabaw ka kɛnɛ kan Mariam Kuyate ka laselikan don ka bɔ Bamako VOA Bambara tɔgɔ la. Ka tɛmɛ ne kunnafoniw ye bi juma la fitinɛ kalayalenba don Kurs mara la Rusi jamana kan Ukraine ye kɛlɛbolo bila yɔrɔ min kan nin ye a tile 3 ye ka fara o kan a yirala k'a fɔ ko surɔ awa ko drone fana ye gosiliw kɛ mara wɛrɛw kɔnɔ Mariam Tarawele bɛ détail di an ma an k'a lamɛn. A ka ca ni Ukraine finitigi 1000 ye ka fara kɛlɛkɛ char combat caman ba kan fo ka se blindé 20 ani kɔ ɲɔgɔn ma caman de donna taratadenw Kurs mara kɔnɔna la n'o yɔrɔ filɛ nin ye Ukraine dancɛ fanfɛ yɔrɔw fɛ i n'a fɔ Rusila jamana ka finitigi ɲɛmɔgɔso état major y'a lase cogo min na k'u ye wulikajɔ fɛrɛ bɛɛ lajɛlen tigɛ walasa ka se ka ninnu gɛngɛma ka bɔ yen Ukraine jamana finitigiw jateminɛliw la yera kilomɛtiri caman Rusila dancɛ fanfɛla la nin kɛra tile 4nan ye fitinɛba kɔni gannen don ni finitigi kulu 2 ni ɲɔgɔn cɛ fo ka se bi juma ma min kunnafoni dira Rusila jamana ka lakana minisiriso fɛ u ye min bolo nɔbila bataki dɔ kɔnɔ a bataki kɔnɔna la u y'a yira k'a fɔ k'u sera ka dan kari kosɛbɛ Ukraine jamana finitigiw la ni dangarili ninnu senfɛ min kunnafoniw sɛbɛntiyara Rusila jamana ka kunnafoni di so dɔ fɛ ka fara lakana minisiriso fɛnɛ ka laseli kan ka sɛbɛntiya k'u sera ko ka dan kari Ukraine jamana ka kɛlɛkɛminɛ dɔw la n'o dɔ ye lance roquette ye kɛlɛkɛminɛ misɛnnin caman ani ka fara kɛlɛkɛ char combat dɔw kan ko walasa ka se ka dan kari Ukraine jamana ka finitigiw la minisiriso y'a sɛbɛntiya fɛnɛ ko kɛlɛkɛkulu minnu bɛ Kiev sera Rusila jamana ka marabolo dɔ kɔnɔ min bɛ wele ko Suja n'o filɛ nin ye kilomɛtiri 10 ani kɔ ɲɔgɔn Ukraine ani Rusila dancɛ la k'u kɔni ka wulikajɔw senfɛ sera ka dan kari Ukraine jamana finitigi dɔw la n'o kɛra u ka mara tilebiyan fan fɛ yɔrɔ min duguden ye mɔgɔ 500 ani 500 ɲɔgɔn ye a dugu kofɔlen n'o ye Suja ye lakodɔnnen don i n'a fɔ
fɔ u ka tajiw latɛmɛli sira ka taa Europe gunkana la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Slovaquie ani Hongrie min bɛ tɛmɛ Ukraine jamana fɛ. Ukraine jamana ka mara min bɛ wele ko Sumi n'a yɔrɔ filɛ nin ye ka ɲɛsin Kursk ma. Finitigi polisiw fɛnɛ y'a laɲini bi juma ko ka mɔgɔ 20,000 ɲɔgɔn lawuli ka bɔ u sigiyɔrɔ la minnu bɛ u ka sigiyɔrɔ 28 na walasa ko ka se k'u kisi Rusila jamana u ka dangarili walew ma. An bɛ waati min na ko sisan Ukraine jamana ɲɛmɔgɔw kɔni kelen don ka mankun boloda ka sabu kɛ kɛlɛ yɛrɛ yankan bonyali ye min bɛ senna u ka marabolo kɔnɔnaw la. Moscow ka ministriso min sigilen don u ka lakanako kunna ko alamisa su ka dugujɛ bi juma la ko Rusila jamana finitigiw ye dan kari n'u ka sanfɛmugucilan drone 75 ye ka taa Ukraine jamana ma. Kɛrɛnkɛrɛnnenya la k'u ka marabolo 7 ɲɔgɔn bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen kusira ka taa u ka kɔgɔjifinman fanfɛyɔrɔw la ko jikan pankulun drone 7 wɛrɛ bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ kelen don k'u kunda Crimée fanfɛyɔrɔw kan. Yusuf Toloba yɛrɛlafasa kulu marifatigiw dan Amasagu o ɲɛmɔgɔ ye welekanw bila Mali marakɛlaw ma kunnafoni siraw fɛ awa k'u ka wuli ka jɔ kɛ ko sabila ko mɔgɔ dɔw bɛ bɛnkan bɛ u ni dansogokɛlaw ni ɲɔgɔn cɛla la bɛ ka dɛmɛ belebele de ta k'a lase u ma. Nin laseli ninnu kɛra tuma min na Mariam Kuyate n'ale ye VOA Banbara ka laselikɛla ye a wele nɛgɛjuru sira fɛ ka ɲininkali tɛnkunnen k'a la an k'a ka jaabiw lamɛn ka da a sababuya kan. Video la cogo min na ko ni a bɛ ten mais a man di ne kelen da maliyɛnw bɛɛ ka enquête kɛ yala Toloba y'a min fɔ tiɲɛ don ou bien tiɲɛ tɛ wala maa o maa n'a taara accord signé ni maa ninnu ye u b'a fɔ ye e ka na ni marifa ye aw kun bɛ kɛlɛ kɛ ni marifa min ye aw ka na n'a ye n'a aw ma na ni wo ye u kɔrɔ accord ma dafa u y'a accord kɛ yɔrɔ o yɔrɔ o de bɛ yen mɔgɔ minnu y'a accord kɛ minnu taara marifa di a bɛɛ dɔnnen don mais aw kana to Toloba dɔrɔn ka kuma kama a ye jija aw fana ka aw ka enquête kɛ yala tiɲɛ don ou bien tiɲɛ tɛ wala i dan sɔgɔ i ko ne tun b'a fɛ ka ne bɛ se ka min fɔ i ye a tun i ka ɲininkali jaabi la o de ye nin an ka baara dan kɛra o de sabu an tɛ se ka population gansan kɛlɛ n'a y'a sɔrɔ marifa t'i bolo an tɛ se ka e kɛlɛ n'a y'a ye minɛn b'i bolo n'an bɛ se ka e kɛlɛ an b'i kɛlɛ dɛ. Daluya jumɛn de bɛ e bolo min b'a yira diɲɛma la k'a fɔ ko santiri kɔnɔ population yɛrɛ bɛ ka jatigɛwalew kɛlɛw kɔkɔrɔma don daluya jumɛn b'i bolo. minnu b'a la ka kɛ maliyɛnw tɛ wa ne ko minnu b'a la ka kɛ minnu bɛ marifa récupérer ka taa di jadisiw ma maliyɛnw tɛ wa o de ne tɛ maliyɛn ye wa ne tɛ Mali kɔnɔ wa ne ko an yɛrɛ ka aw ka sɛgɛsɛgɛli kɛ. Ayiwa nin tun ye Yusuf Toloba kumakan ye dɔgɔnɔnw ka yɛrɛlafasali kulu Dana Amasagu o ɲɛma ye min y'a yira a ka kɔrɔfɔ laban na sabula nɛgɛjuru sira y'an sɔsɔ k'a b'a ɲini lakana minisiri fɛ ko halisa a ka dɔ fara a ka cɛsiri n'a ka wulikajɔ kan Mali cɛmancɛ bolo la ko sabula population bɛ ka jatigɛwalikɛlaw kɔkɔrɔma don bɛnkan bɛ u ni minnu cɛ wa ko dugu caman y'u sigiyɔrɔ bila jatigɛwalikɛlaw yɛrɛ ɲɛsiranya kama. Nin tɛmɛnen kɔfɛ sisan a yirala k'a fɔ Mali sira lakanali taabolo olu bɛ gɛlɛyaba de kɔnɔna na kɛrɛnkɛrɛnnenya la sira ladonikow n'a lakanakow ani sirabakan hakɛ sariyaw yɛrɛ labatolibaliyaw olu bolo waleya minnu ni a kelen bɛ sirabakan kasara kɔtigɛbaliw n'a banbaliw ye ni mɔgɔw ni bɛ tiɲɛ la yaasa ka jaabi sɔrɔ a la awa alu jire n'ale ye sotaramabolilaw ka syndicat tɔnden ye ka bɔ ɲamakɔrɔ kurani worokuru kɔnɔna na kulukɔrɔ bɛ an bolo nɛgɛjuru sira kan ɲa directement na ayiwa an ka foli bi ye alu ni tulo b'an na awɔ i bisimila an ka kɛnɛ kan ayiwa e ye sotarama syndicat tɔnden ye hakilina jumɛnw de bɛ e bolola la sisan ka kɛɲɛ ni sira lakanaliko a n'a batolibaliyaw ye. Bon anw ka sira sariya batobaliya ye sotarama jɔyɔrɔ ko de ye parce que minnu ye sira dilan ka taa hakili ma to sira ɲɛnamɛ hakili ma to sotarama jɔyɔrɔ la i bɛ se ka jɔ ka mɔgɔ jigin yɔrɔ min na donc o de la wajibi sira obligé ka jɔ sira kan ka mɔgɔ jigin surtout ni an bɛ sɔmɛ min na ni san nana a bɛ kɛ sababu ye i bɛ jɔ sira ka wajibi ka mɔgɔ jigin donc o fanga kɔnɔ o gɛlɛya de bɛ anw kan.
ayiwa yala sotaramabolaw kɛrɛnkɛrɛnnenya u wajibiyalen don kalan dɔ de kɛ yaasa u ka se ka sirako ninnu ni fɛnko ninnu labato kalan kɛrɛnkɛrɛnnen de bɛ u kan ka min kɛ wa. bon o kalan kɛrɛnkɛrɛnnen bɛ yen nɔ min b'a kɛ mais mɔgɔ si tɛ permis ta n'i ma o kalan kɛ a bɛ kɛ ONT la bon mais sirakan sariya labatobaliya sababu bɛ bɔ an ka faamaw yɔrɔ la. cogo di tan. mun na ni e y'i jɔ k'i cɛ juguya sira kan sisan ni fanga min sera i ma o ka sariya tigɛ sira cogo la o t'a kɛ o b'a ta de ɲini i bɛ tɛmɛ donc o degun de b'an kan bi parce que o kɛlɛ sababu yɛrɛ hali sariya yɛrɛ ko kuma t'a la an ka sotarama kɛlɛ sanga kɛ bɛɛ de tɔgɔ cɛ min b'a kɛ ka ɲɛ o min t'a kɛ ka ɲɛ a bɛ kɛ bɛɛ tɔgɔ cɛ ka sababu kɛ nin yɔrɔnin ye. ayiwa i bɔra k'o kumakan minnu fɔ sisan sotarama ka syndicat olu kan ka jɔyɔrɔ jumɛn de fa normal yɛrɛ la ka o taabolo ninnu dan bɛ se ka sigi u la cogoya minnu na quoi lakanabaliyaw ani surafɛnminɛw lakanakɛlaw ka surafɛnminɛw sirabaw kan aw jɔyɔrɔ ye mun ye o la. syndicat ni polisiw bɛ ɲɔgɔn ye a kuma na kuma o kuma i bɛ bɛn kan ka fɔ k'a tigɛ mais o tɛ se k'a bali an t'a dɔn fɛn o fɛn kɛlen don. o de bɛ anw tɔgɔ cɛ fɔ ka dama tɛ so syndicat ni polisiw bɛ ɲɔgɔn ye a kuma na kuma o kuma donc bɛɛ fɔ i b'i dan sira la mais min b'i da chauffeur ka sira kan ala yɛrɛ de b'a dɔn a dɔw yɛrɛ bɛ i dafamɛ t'a la i dafandɛ t'a la hali i t'i permis contrôler k'a dɔn ni ɲuman don ni ɲuman tɛ donc o problème de b'anw ka tiɲɛ yɛrɛ la. ayiwa nin tun ye k'a fɔ an lamɛnbagaw ɲɛna nin tun ye Aliyu Jire ka kumakanw ye ale ye sotaramabolilaw ka syndicat tɔnden ye ka bɔ ɲamakɔrɔ kuranin na worokuru kɔnɔna na kulukɔrɔkaw fɛ yen nɔ an b'a nin y'an selen y'an ka jɛmukan tako fɔlɔ ban yɔrɔ ma an bɛ fiɲɛ minɛ dɔɔni ka segin ka na sisan kɔfɛ ka na kunnafoni tɔw lase aw ma a ye to nɛgɛ kan. an balimaw ani yantuma o don mali ye ciden juru jɛɲɔgɔnya tigɛ ni Ukraine jamana ye k'a jalaki ko nin jamana nin sen donna mali sɔrasiw ni Wagner kulu ka dɛsɛ b'a la juillet kalo laban na Tinzawatène Bamako bɛ bingani min kɔfɔ a ka yɛrɛma hɔrɔnya kan ani ka dɛmɛ don jatigɛ walew ma o jalaki ka layiduya ta ko sariya siratigɛ la walasa ka tanga basigibaliya fɛn o fɛn ma aw hakilina ye mun ye mali fanga ka nin latigɛ nin na aw ko di ni minnu b'a fɛ k'u da don an ka jumadon utikalo o tile 9 jɛmukan na a y'a tulo sɔgɔ VOA Afrique la an b'a fɔ jɛmukan kɛnɛ kan. ni y'an seginne ka na an ka kɛnɛ kan ka tɛmɛ ni kunnafoni ye cadikaw fɛ yen nɔ a yirala k'a fɔ ko fasojamakulu cɛmɔgɔba 2 kelen min bɛ hadamadenya hakɛ lafasalikɛla ayiwa tɔ kelen dɔ ale ye debi ka mɔgɔw ka lagosilikɛlaw dɔ ye olu labilala alamisadon na Bardine Berbe Targio Cad hadamadenya hakɛ lafasalikɛ kulu ɲɛmɔgɔba ale labilala kalo 5 minɛli kɔfɛ ayiwa a balimakɛ ka fɔli la kunnafonidilaw ye Badour Umar fɛn min ye n'ale ye Chad Info n'o ye kunnafoni sɛbɛn dɔ ye Chadikaw fɛ yen nɔ o ɲɛmɔgɔ don ale fɛnɛ labilala tile 1 minɛli kɔfɛ a ka kunnafoni sɛbɛn ɲɛmɔgɔba ka laseliw la ka tɛmɛ ne kunnafoni ye an bɛna na sisan yan l'Amérique jamana kan cɛbɔ 2 ninnu n'o ye démocrates ani républicains olu ka jamanakuntigi cɛbɔbaw ye awa u y'u ka dankanw u y'olu sugandiliw kɛ o kɔfɛ ɲininkali ye mun ye sisan yala u ye dankan minnu ta olu bɛna kɛ sababu ye ka u laganye novembre kalo tile 5 nata kalata ninnu na wa ayiwa a sɛgɛsɛgɛli kɛra VOA ka kunnafoni lasela Veronica Balderas Iglesias fɛ Mariam Traoré bɛ a manabɔ an ka kumakanw lamɛn.
dalenba tun do a yɛrɛ la n'a ka hakilinaw tali ye jamanatigi dankan Kamala Harris bɔra ka Minnesota mara ɲɛmɔgɔ gouverneur Tim Walz sugandi ka kɛ a ka dankan ye k'u to u ka jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔw la Pennsylvania mara la tarata don. A ka tariku kɔnɔ a kɛra ɲɛma kɛrɛnkɛrɛnnen de ye ka fara a ka dɔnniya taw kan. N b'a fɔ aw ye Tim Walz bɛna labɛn kabini tile fɔlɔ don. Républicains ka cɛbɔ jamanatigi kɔrɔ Donald Trump ye foli kɛrɛnkɛrɛnnen bila ka ɲɛsin a ka dankan ka politiki baaraw kun kan n'o ye Ohio mara ɲɛmɔgɔ ye sénateur J.D. Vance. Ne hakili la an ka tariku kan ka lakodɔn gafe kɔnɔ jamanatigi dankan ka ɲɛsin kalata yɛrɛ lahalayaw ma a yanka man bon n bɛ se k'o fɔ baw ne ɲɛ tɛ foyi la nka a bɛɛ lajɛlen dalen don jamanatigi nin dingɔ de kan. Sanfɛ kalandenw n'o ye universitaires ye caman ye u ka laseliw kɛ min bɛ tali kɛ jamanatigiw yɛrɛ ka laɲini kan n'o dɔ dalen don u ka dankanw sɔbɔli la kow la u ka baaraw kɔni lakodɔnnen tɛ waati dɔw la wa a talen tɛ ba la mɔgɔw don minnu bɛ bila aran kun na ka se ka jamanatigi nɔrɔ bila n'a tɛ se ka jamana mara kɛ bilen wa fɛnɛ u ka baara dɔ bɛ tali kɛ u ka politiki ka baaraw olu la yakubayali kan i n'a fɔ Joel Stelz ale ye ɲininikɛla ye jamanatigi dankan ka kow kun kan Sky bɔlɔlɔ kan. U ka baaraw bɛ se ka lakodɔn n'u ka yetaw an'u ka dɛmɛ lawaleyali ye walasa ka se ka jamanatigi ka politiki baaraw lawalankata ani ka dɔ fara jamanatigi ka baaraw yɛrɛ bonya kan min bɛ se k'a lakodɔn i n'a fɔ ɲɛmaaba jamana kɔnɔ ani jamana kɔfɛ. Fan dɔw fɛ jamanatigi dankan ka sugandili nɔ bɛ se ka ye jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔw la Goldstein ye nin fɔ. Bill Clinton's pick of Al Gore in 1992. Al Gore ka sugandili jamanatigi kɔrɔ Bill Clinton fɛ san 1992 kɛra sugandili ɲumanba de ye. Really sent a message of generational change. Sugandili kolon n'o kɛra ni républicains ka marabolo ɲɛmɔgɔ sénateur John McCain ale kɛlen kɔfɛ ka sara pelen sugandi ka kɛ a ka dankan ye san 2008 o jamanatigi sigi kalata la ale ka sugandili ma ye ni ɲɛɲuman ye maaw fɛ a kalata yɛrɛ kofɔ baaraw la wa hakili la o de kɛra sababu ye k'a yɛrɛ lanɔgɔ McCain fan fɛ nka a ma kɛ kun ye min kɛra sababu ye McCain ma se ka sebagaya sɔrɔ ni kalata koɲɛw bɛ danfara kɛ ka taa Tim Walz ni a yɛrɛ ka laɲiniw ma n'o dɔ ɲɛsinen do sɔrɔ kow fan fɛ ka taa denbayaw ma o min yɛrɛ ɲɛsinen do Harris ka jamanatigi sigi kalata yɛrɛ kofɔ o baara dɔ ma. Elizabeth Clements ye politiki ɲininikɛla ye Chicago sanfɛ kalansoba la ale kumana ni VOA ka kunnafonidilaw ye Sky bɔlɔlɔ kan. Sira kɛrɛnkɛrɛnnen min ɲɛsinen do denbayaw la fasali ma n'a ɲɛsinen tɛ u ka ɲɛta dansigili ma nka kɔkɔrɔmadonni do sɔrɔ nasiraw fɛ ka taa denbayatigiw ma a kɛra kalanko ye o kɛnɛyako siyɔrɔko yiriwali fan o fan ka taa baara Peter Loge ye kalanso ɲɛmɔgɔ ye min sigilen do kunnafoni dicogo forobacaw kun kan George Washington o sanfɛ kalansoba la. A ye fɛn minnu fɔ i b'a dɔn waati dɔ tɛmɛna Ameriki ni tun bi baara kologɛlɛn kɛ ka baara sariyaw labato denbaya ka k'i bolo min bɛ cɛmancɛ la baarako fan fɛ i tun bɛ se ka taa ɲɛ sɔrɔ nka bi o Ameriki tununa n'i ye kala ta u ye o Ameriki bɛna sigi a nɔ la. Hali ni ka sɔrɔ kalata cɛbɔw ani u ka dankanw kelen tɛ ka danfaraba ye kalata taabolow la jateminɛlikɛlaw caman kɔni y'a yira k'a fɔ ko Ameriki kalatalaw caman kelen do k'u janto o yɔrɔ la ko fɔ ni kalata cɛbɔw ani u ka dankanw ye kalatalaw lamɛn ani k'u ka jɔrɔnayɔrɔw jateminɛ. Ni tun ye VOA ka di balima ma lamɔ na fɔlɔ olu tun bi badenya sinsin dɛmɛ fati kumatɔ filɛ ten pɔrɔtɔ tɛ baara ɲini tɛ lamɔgɔyaden minɛni lo wa a minɛ cogo juguyara. Ne bɔra Gasan depuis ne facɛ banna dɔgɔmuso nana ne minɛ bɔn seɲanga tun tɛ ne bamuso ye ne le cira misɛnmisɛn ninnu kɛ mɛ aw fɛn min kɛ den ye o t'a kɛ ne ye. O tuma barakaden t'a fɛ. Barakaden kun bɛ yen mɛ ne nana ni barakaden taara ne ko n kuma a b'a fɔ n dumuni kɛ ka fa n tɛ ala tando k'an ka dunkura ko kɔngɔ le tɛ yan. Nunu waliden nunu fanga bɛɛ bi na ni kalansira sababu lo ye nga kalan laban bi taa kɛ jɔnya ye Isu ka siniɲɛsigi bɛ ɲini ka Clara Marajugu bolo. Ne tɔgɔ ko Ba Isu ne ye CP ni entrée sɔrɔ o ye ne bila ka na Bobo Dioulasso n sera n ka fakɛ fitinin fɛ a gɛlɛma yɔrɔ ye min ye n tɛ se ka kalan kɛ komi n b'a kɛ cogoya min na o ka lu kɔnɔ boliboli bɛɛ ye ne le a kɛra komi n yɛrɛ ko man di a ka muso yɛrɛ ye ni n taara ekɔli la tuma dɔ n bɛ daraka kɛ tuma dɔ n tɛ daraka kɛ
a bɛ se ka to yen i labɛnna ka ban ci bɛ bɔ tantɔ a b'i wele k'i bila ci la dɔw la ko ne yɛrɛ nana kilasi redoublé ka 5e redoublé ka 4e redoublé ne ka fakɛ fitini ko non k'ale tɛna se ka école wari sara ko ne ka taa mécanique kɛ tiɲɛ yɛrɛ la kalan yɛrɛ ka di ne ye. I mana bɛn ni waliden lu dɔw kɔnɔ fili taara ani sotigi den tɔw cɛ danfaraniba yeko juguya lajabani lagosini o y'a taamasiyɛn dɔw ye. K'i ka di san 14 b'o yeko sugura an y'a sɔrɔ ka kuma n'a ye Ɲɛnɛta lɔgɔra yɔrɔ min a bɛ jisuma misɛnnin kɔrɔ ka baro kɛ n'o ye ɲɛnama i b'a ye ko ninnu tɛ den tununw ye n'o ma boli ka bɔ lu kɔnɔ bolila ka bɔ ka village de la ka na. Denmisɛnnin mana boli ka bɔ so ka ban a kɔlɔlɔ tɛ dɔgɔya. Dɔw bɛ u t'o ta droit lɔ i bɛ taa sɔrɔ den yɛrɛ bɛ boli ka to kɛnɛma o bɛ min wele ko enfant en situation de rue a bɛna ladon a constitution na wala o t'a yɛrɛ di ka wari ta caman bɛ o bolila yɔrɔ tɛ ka taga b'an bolo an bɛ o ladi pour que ka taa kuma n'o ta somɔgɔw ye n'o ka chapeau. Alexis Doye o ye maraba ka action sociale ɲɛmaa ye Bobo Dioulasso ale fɛ nunu kɔlɔlɔ nunu danni tɛ denmisɛnw dɔrɔn ma a ɲɛ sini don an ka jamana bɛɛ ma. Denmisɛnw dɔ bɛ dugu jɔ ni den tɛ se ka foyi kɛ bon a bɛna to ka mun kɛ ka di ka jamana ma bibi nani i y'a ye ko terroriste mais nka ni an y'a filɛ yɛrɛ i bɛ taa sɔrɔ ko denmisɛnw caman bɛ yɔrɔ la parce que ma se ka baara foyi la kɛ. Ora jalakini bɛ kɛ dɔɔni denbaw yɔrɔ Latifa Sawadogo fɛ. Fo denmasa bɛɛ de k'a ɲaɲɛlɛ muso wɛrɛ t'a muso ɲɔgɔn den fɛ ne Latifa kɔni ale n'a sɔrɔla ko ne bɛna bɛrɛli ɲimi ni den ye n bɛ sɔn k'a to n kɔrɔ. Arji Sanu bɛ tomuso feere Ɲɛnɛta sugura ale bolo den lamɔ bɛ lu caman cira ka joli caman tiɲɛ. Ni i baliman ka den minɛ k'a lamɔ hali i joli lo d'a ma a y'a min lu bɛ i bɛ li lo d'a ma lu mana ni li nin ma sɔrɔ ka d'a ma siɲɛ kelen ale kɔni ale bɛ s'a ka mɔgɔw ma wa n'a y'a fɔ ko fɛn o fɛn kɛra ale la o bɛ lawulura furu caman sara bi ka joliw tiɲɛ dɔ wɛrɛ tɛ waliden lamɔ. Ale b'a ɲini denw yɛrɛ fɛ o ka ji dɔɔni don o ka dɔrɔ ra. Ne bamuso dɔgɔmuso furu ye lamɔ ne tora a fɛ i so fo ka taa furu sɔrɔ ka bɔ mɔgɔw ka den koro cogo tɛ kelen ye a yɛrɛ kun tun ka fari den koro la mais an y'a faamuya bari ne y'a kɛ komi ni o taara n den bamuso la o ra n'a y'a den di lamɔ na bi nin na a y'a bila o kunna ko jogo bi bɛɛ ra jogo bi den na a y'a di mɔgɔ min ma jogo yɛrɛ fana b'a tigi la. Denfa dɔw yɛrɛ y'a yira ko ni den lamɔ sugu kan ka dabila an tile nin na Alexis dɔw bɛ ladilikan dɔɔni di. École bɛ yɔrɔ bɛɛ la sisan denmisɛn yɛrɛ kan ka to a faso kɔrɔ le mais ne a bɛna taa yɔrɔ wɛrɛ mais fɛn ka lɔ jɔn lo bɛna ladon fɔlɔ la ni basu nin ka bon bɛɛ b'a ta sɔrɔ a kɔnɔ bɛɛ bi nani bɛɛ bɛ na ta ale n'a muso ne ka denmisɛn ni ma wari n'an to a kɔnɔ vraiment gɛlɛya caman bɛ kɛ ale yɛrɛ ka den bɛ yen a tɛna baara foyi kɛ wɛrɛ ka nani ale bɛ baara kɛ comme fali tubabukan na fɔ ko exploitation an ta sariya la fana den yɛrɛ bɛ ka baara kɛ ka taa san 6 ka taa bila san 16 ni den kan ka to école la. An ye den caman lo kunbɛn action sociale sobara minnu t'a fɛ tuguni ka segin o bɔyɔrɔ ra Ndiaye Sanu Bobo Dioulasso VOA Bambara tɔgɔra. An ka farikolo ɲɛnajɛ kunnafoniw lamɛn Siaka Tarawele fɛ. Farafinagun sirantolantan ɲɛmayaso kafu ɲɛmakɔrɔ Isa Hayatu fatura kunu alamisa uti kalo tile 8 san 2024 na ka si to san 78 na a ye san 29 de kɛ kafu ɲɛmaya la. Babasi Suma Mali farikolo ɲɛnajɛ kunnafonidila y'a yira ko Isa Hayatu ye baara caman sigi sen kan farafina sirantolantan ɲɛtaga kama. San 29 in kɔnɔ Isa Hayatu y'a to farafina bonyana a ka kɛlɛ yɛrɛ kun y'o de ye ka farafina balontan k'a bila minɛn kɔnɔ ani minɛn min ka kan a yɛrɛ kun b'a fɔ mɔgɔw ye anw de ka ca ni jamana bɛɛ ye jamana 54 donc mais anw ni yɔrɔ ka dɔgɔ donc a ye kɛlɛ fɔlɔ dɔ wuli ka jɔ bɛɛ ko k'a t'a gagné o ye CAN date ye puisque CAN bɛ tan n'o ye Coupe d'Afrique des Nations ye janvier février généralement a bɛ taa o la donc un moment UEFA n'o ye Europe gun ka mɔgɔw ye ka taa se FIFA yɛrɛ ma olu ye pression kɛ ko non kan kan ka kɛ juin ou bien juillet ko b'a sɔrɔ championnat européen banna u y'a kɛlɛ kɛ texte de do dɛ ka duloki bɔ ka ɲɔgɔn kɛlɛ o tɛ a tora Isa Hayatu ta la donc a y'o kɛlɛba kɛ a y'o gagné
fo ka taa bɔ fanga kɔnɔ na k'ale ma bɔ nin waati in kɔnɔ ensuite a y'i t'o la ko anw ka ca anw ka jamana 3 dɔrɔn de bɛ taa coupe du monde la 2 ka se 3 ma donc anw ni 5 de ka kan o y'a dɔgɔyalenba ye o kɛlɛ fana kɛra san damada a y'o jaabi fana sɔrɔ farafina bɛ jamana 5 de qualifié ka taa coupe du monde la Issa Hayatou o bɛɛ kɔfɛ an hakili bɛ se ka jigin a ka koba min na ko depuis coupe du monde daminɛna a bɛ ka kɛ diɲɛ fan bɛɛ a ma kɛ farafina a y'o kɛlɛ fana wuli ka jɔ a y'o fana victoire sɔrɔ sabu 2010 coupe du monde organisera farafina pour la première fois wa kɛra Afrique du Sud Issa Hayatou ani a ka comité exécutif u ye koba dɔ fana kɛ min bɛ to ne hakili la o ye ka coupe d'Afrique des nations di jamanaw ma minnu ma prêt setu ye kosɛbɛ voilà minnu ma prêt seba t'u ye sabu kan kun kɛli condition de b'a la donc o de la jamana minnu ni u ka infrastructure ka ca n'u ka ye olu de tun b'a sɔrɔ e moment Issa Hayatou ye jate dɔ minɛ ko an ka football développé ka kɛ projet de développement ye ka tila ka a kɛ la CAN de la solidarité o de la Burkina Faso ye CAN sɔrɔ. Ntolantan dɔnbaga caman y'a yira ko farafina sera ntolantan yiriba dɔ de binna n'o ye Issa Hayatou ye VOA Bamara tɔgɔ la Bamakɔ Siaka Traoré kala seli don. Ayiwa nin bɛna an ka bi kunnafoniw kun cɛ k'a fɔ ɲɛna kunnafoni ninnu a b'u sɔrɔ an ka bɔlɔlɔsiraba kan n'o ye www.voabamara.com ye a bɛ sɔrɔ fana an ka pagew kan YouTube, Facebook ani Instagram kan ka foli ni tanuni lase an lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye awɔ nin y'an ka dɔgɔkun in kunnafoniw kun cɛlen ye aw bɛ Mohamed Ture sɔrɔ sisan fitiri wagati kɔnɔna la an b'a fɔ kɛnɛ kan a bɛna laseliw kɛ ani aw bɛ se ka don a jɛmukan kɔnɔna na ka aw hakilinaw di a ma a k'an bɛn waati wɛrɛ